Ami kanubaga kelenkelenna bɛɛ lajɛlen fo k'a daminɛ ka hakɛto ɲinikaw fɛ wagati k'a taabolo ma dɔɔni an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛ waleɲuman dɔn minnu bɛ k'an Cherif Jabaramuso kan k'aw ka jɛmukan mandi lajɛ ni o ye ça s'exprime u y'a fɔ ka kuma di aw ma aw ka hakilinataw fɔ gɛlɛya min bɛ aw kan an ka bi jɛmukan dakun bɛ tali kɛ min kan o de ye an y'a ye k'a fɔ an bɛ a kan kuma caman an bɛ jɛmukan sigi a ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o de an ka tungarankew minnu bɛ taa tunga fɛ dugumasiraw fɛ o bɛ se ka dabila cogo min na n'a ma ɲɛ maa caman fana bɛ taa tunga la tungarankew n'u taara u ka tunga la o jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye jamana yiriwali hukumu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɔdugu o de an ka bi jɛmukan dakun ye sɔɔni n'an bɛ nɛgɛjuru sira labila aw yɛrɛ bɛ weleliw kɛ ka hakilinaw di a kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ le 18 ni ala y'o yira n na o ye migrants yɛrɛ o n'o ye tungarankew olu ka journée mondiale ye o hukumu kɔnɔna de la an y'a laɲini ka nin dakun in ta walasa ka kuma a kan jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ tungarankew fana jɔyɔrɔ la jamana yiriwa fo ka taa se jamana économie latanyali hukumu kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna maa min b'an bolo kɔrɔ n'an n'ale bɛna jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ jɛmukan dakun kan ale de ye Mahamadu Konte kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ale ye programme tungaranke agent commercial ye i ni ɲantuma ne fa tiɲɛniba an foli b'i ye an ye foli minɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na bɛɛ ye foli minɛ jamana bɛɛ bɛ fo ka tungarankew bɛɛ lajɛlen fo an bɛ tungarankew ka kɛnɛ kan an balima tungarankew ka daminɛ jamana kɔnɔ ka taa jamana kɔ kan bɛɛ ka foli bɛ yan o tɛmɛnen kɔfɛ ni diɲɛ de an bɛ an ka jamana kuntigi fo ɲɛmɔgɔ fo ka an ka minisiri fo minisiri min ka baara bɛnnen don tungarankew mago dilanniw kama an b'ale fo kɛnɛ kan kosɛbɛ sabula n'i ko tungaranke i ko minisiri donc an bɛ an ka dugu alimaminakaw fana fo ka dugutigilakaw bɛɛ lajɛlen fo an b'an ka maakɔrɔw bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ in kan bɛɛ lajɛlen foli minɛ i bɛ se k'a fɔ kanubagaw ye dakuruɲɛ kelen Mahamadu yɛrɛ jɔn ye fɔlɔ yan an bɛ don jɛmukan dakun kɔnɔ o diyara n ye kosɛbɛ ne ye Mahamadu Konte ye n bɛ Bamakɔ yan n sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bamakɔ yan programme tungaranke agent commercial ye nin donc nin waati in na foli bɛ bɛɛ lajɛlen bɛɛ ye foli minɛ an b'a mɛn programme tungaranke i yɛrɛ bɛ se k'a fɔ n ye laɲini ye jumɛn ye ani a sigikun kɛra jumɛn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la tungarankew kama d'accord ni ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ nin tɛ baasi ye n'i y'a mɛn programme tungaranke i bɛ tungaranke sɔrɔ kuma in kɔnɔna la n'an ko programme kɔni o ye tubabukan ye nansarakan ye nka tungaranke ye bakuruba la o y'an yɛrɛ ka kan ye donc depuis yen i kan ka a faamuya fɔ ko baara in sigilen don ka bɛn tungarankew de ma an ka jɛkulu in kɛrɛnkɛrɛnnenya projet in a bɛ ka tungarankew de jukɔrɔma tinti ka jukɔrɔma tungarankew dɛmɛ sugu ka ca i b'a fɔ mɔgɔ dɔw ma ko n bɛ tungaranke dɛmɛ diku dɔw hakili bɛ taa mun na a bɛna wari de ta k'a d'a ma wa a bɛna wari mugu ta k'a d'a ma o ye dɛmɛ dɔ ye walima an mago mana se fɛn fɛn na n'an fa dɔrɔn a bɛ taa ta k'a d'a ma an b'a utiliser i n'a fɔ a ka d'an ye cogo min na o fana ye dɛmɛ dɔ ye nka k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko dɛmɛ wɛrɛ bɛ yen min bɛ se ka tungarankew dɛmɛ bi ani sini min tɛ nin dɛmɛ bɛɛ dɛmɛ wɛrɛ fana bɛ yen min bɛ se ka kɛ ka tungarankew yɛrɛ dɛmɛ ka sɔrɔ an yɛrɛ fana ma wari mugu d'u ma an ma sanu d'u ma an ma fɛn wɛrɛ d'u ma o dɛmɛ o n'ala sɔnna kuma kɔnɔna la an nana an da don olu la bakurubaya la tungaranke programme tungaranke ka tungarankew dɛmɛ k'u accompagner u ka bɔdugu ka se k'olu la développer o baara wɛrɛ minnu na k'a fɔ k'u bɛ taa tunga la ka taa wari ɲini ka na laɲini tɛ ka wari ɲini ka na sobaw jɔ ka finibaw ni fɛnbaw san mɔbilibaw san laɲini kan ka kɛ ka u ka bɔdugu ninnu k'u bɔ ɲɔgɔn la an programme tungaranke an y'a décider ka kɛ u kɛrɛfɛ k'u taama ɲɔgɔnya an n'u ka jɛ ka se ka baara kɛ ka village ninnu développer o ye programme tungaranke ka hakilina dɔ ye programme tungaranke ka hakilina dɔ fana bɔra mun na ka jateminɛ kɛ jamana kɔnɔna la tungarankew bɛ yen u bɛ baaraw kɛ u bɔdugu jamana wɛrɛw la u bɛ na wari kuma dɔ la a b'u bolo mais u t'a dɔn u bɛna kɛ cogo min na donc programme tungaranke y'a décider ka gɛrɛ u la ka masala n'u ye k'u ka hakilinaw ta walasa wari minnu b'u bolo an bɛ se k'u dɛmɛ cogo di u ka se ka investissement ɲɛnamaw kɛ
an bɛ se ka mɔgɔ jumɛnw ɲini ka fara u kan partenaire jumɛnw ka se ka investissement ɲɛnamaw kɛ donc ne hakili la nin fana y'an ka laɲini dɔ ye avec le Tunkaranke bien précisément n'an b'a fɔ ko diaspora malien. Famna e yɛrɛ hakilina na o ni aw ka jɛkulu yɛrɛ taabolo fanfɛla la minnu Tunkarankew u bɛ se ka u bɔra yɔrɔ min na u bɔdugu u bɛ se ka investir cogo di ani nasuguya jumɛn na mun bɛ kɛ nafa ye yenkaw ma fo ka taa se jamana yɛrɛ ma. Kosɛbɛ n diyara n ye kosɛbɛ n bɛ boli kɛ n ka kuma dɔ kan Tunkarankew ka se ka investir u ka villagew la ka se k'u ka villagew développer kɛcogo dɔw de b'a la wari cili ka na village la k'a fɔ ko an ka forage jɔ n bɛ misaliya dɔw ta forage jɔ ka dɔgɔtɔrɔso jɔ ka misiriw jɔ ka ko wɛrɛw kɛ c'est bien développement dɔ de don mais o développement o tɛ développement kuntalajan ye ni misiri banna an bɛ seli misiri kɔnɔ c'est bien mais an tɛ se k'a fɔ k'o ye développement ye. Ala boto bɛ k'a kɔnɔ c'est bien ni école jɔra c'est bien développement dɔ de don denmisɛnninw bɛ kalan kɛ mais denmisɛnninw ka kalan mana ban fɛn wɛrɛ de kan ka k'a kɔfɛ o de ye développement ye o de bɛ na ni village jɔli ye donc ni village jɔra o bɛ na ni jamana fana jɔli ye mais n'a kɛra k'a fɔ togodala la école de bɛ jɔ misiriw bɛ jɔ dɔgɔtɔrɔso bon souvent i b'a sɔrɔ hali dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ bɛ jɔ an taara yɔrɔ caman na Mali village caman an y'olu kɛ an expériencew sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ école bɛ yen nɔ u jɔlen don ka ban villageois y'u kɛ mais maintenant ka se ka dɔgɔtɔrɔso ninnu labaara n'o ye matériel ye ka se ka fɛɛrɛw la n'a ka furaw lase u ma souvent o difficulté b'u kan wariko tɛ wari b'u bolo association bɛ yen nɔ Malien association bɛ wari b'u bolo plus de 500 millions a b'u ka compte la mais comme a bɛ se ka mun de kɛ ka se ka wari ninnu labaara dɔgɔtɔrɔso ninnu ka se ka u labaara ka développement wɛrɛw la na mun tɛ dɔrɔn ka dɔgɔtɔrɔso jɔ dɔrɔn an ka taa furakɛli dɔrɔn na donc an ye hakilina dɔw sɔrɔ ka yala an ka yala bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ni village ninnu ye ka gɛrɛ Tunkarankew la k'a y'u la a bɛ se k'a ka dugu développer a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni jamana ka dɛmɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni anw yɛrɛ fana ka wari b'an kun k'a d'aw ma mais ni aw yɛrɛ ka dɛmɛ cogo di a ka association bɛ yen nɔ n'i taara Mali yɔrɔ caman bi France ninnu na i bɛ taa foyer ni fɛnw na association de b'u bolo o kɛlen don ka cotisation kɛ kalo o kalo 10 euros 20 euros 30 euros u b'u fara ɲɔgɔn kan o wari b'u bolo miliyɔn camanba a wari maralen bɛ min a wari maralen bɛ France banque de la maintenant o wari min bɛ to u bɛ mun de kɛ n ye mun f'i ye sisan o de bɛ kɛ ou soit ni mɔgɔ dɔ fatura an ka wari fara ɲɔgɔn kan an k'a bila ka na développement banna donc tant que a bɛ ka continuer o cogo la i b'a ye k'a fɔ ko développement a tɛna na kɛ sabula wari tɛ k'a fɔ ko n k'a bila fo n k'a labaara donc a ka association minnu bɛ yen nɔ ni wari b'u kɔnɔ ni compte b'u kɔnɔ programme Tunkaranke nana ka na gɛrɛ aw la an b'a fɔ k'a ka wari d'a ma an ka wari dun an b'a fɔ an ka wari d'a ma an ka taa projet k'aw fɛ an ko juste dɔrɔn an ye application dɔ labɛn k'a bila a ka niveau la o application o bɛ connecté aw ani an ka banque partenaires maintenant o application minnu bɛ yen nɔ n'o bɛ connecté an ni an ka banque partenaires la a ka wari minnu bɛ yen nɔ a bɛ wari de ta o yɛrɛ de b'a ka wari ta k'a bila o banque a ka banque compte kɔnɔna la an tɛ taa dɛ a yɛrɛ bɛ ouverture de compte kɛ banque ninnu na a ka récépissé b'a bolo maintenant wari min mana bila a kɔnɔ o wari kelen de bɛ kɛ garantie ye donc maintenant baara minnu bɛ kɛ a ka villagew la ka se k'olu financer k'aw développer a bɛ kɛ sababu fana ye i b'a sɔrɔ a bɛ taa village caman ba la bi partenaire sɔrɔli bɛ problème ye an taara yɔrɔ caman na dɔw b'a fɔ wari b'an bolo an bɛ fɛ ka forage kɛ mais partenaire ko banna an taara mɔgɔ min b'a kɛ mɔgɔ dɛmɛbaga kɛrɛnkɛrɛnya la mɔgɔ dɔw tɛmɛna an fɛ yan o k'u bɛ nin kɛ u nana u y'an ka wari minɛ miliyɔn 1 miliyɔn 2 miliyɔn 3 an ma tila k'u ye tuguni i n'a fɔ jɛkulu dɔw wa jɛkulu dɔw kɛrɛnkɛrɛnya la si sira dilanw b'o la ekɔliso dilanw b'o la dɔw b'a fɔ an ye wari di dɔw ma a danna sira la donc anw ko bon avec tout ça an bɛna moyen dɔ di aw ma non seulement que banque de ka garantie wariko la an tɛ maga ka wari la aussi an bɛ tila ka Sonavi fana n'o y'an ka partenaire dɔ ye assurance Sonavi o fana bɛ kɛ sababu ye ka aw assurer a ka baara in kɔnɔna la walasa yurugu kana na kɛ donc a ka wari minnu bɛ yen olu de bɛna kɛ k'a ka village ninnu développer donc n hakili la i ka ɲininkali ne ma fili jaabi dɔ sɔrɔ la kosɛbɛ ko ɲininkali tɔ ka ca tagalen ɲɛfɛ n'Ala sɔnna an bɛna développer o yɔrɔ faamuna mais o développement a bɛ se ka kɛ i n'a fɔ sira jumɛn sɛnɛ de don wa yalima i y'a fɔ fourage ko a tɛ se ka kɛ o dɔrɔn ye
e yɛrɛ hakili la o développement bɛ se ka kɛ ni fɛn sugu jumɛn ye? D'accord, o diyara n ye kosɛbɛ. Sɛnɛ b'a la, n'i ko bi développement yɛrɛ n'i ma sɛnɛ fɔ ne hakili la tɔka jɛ don kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i ko tɔgɔda la ko sɛnɛ t'a la tɔka jɛ don mais ko bɛ yen nɔ tacogo b'a la ko bɛɛ bɛ ta ɲɔgɔn kɔ dɔɔni tagalen ɲɛfɛ an bɛna n'o développer mais pour aujourd'hui bi ta in an tɛna sɛnɛ ta fɔlɔ kuma kun fɔlɔ la village ninnu ka se ka développer an ye baara dɔw kɛ ni waati laban ninnu na ni san 2 laban in na o baara ninnu dɔ ye jumɛn an ye jateminɛ kɛ k'a ye k'a fɔ ko balo de ka gɛlɛn village la fɔlɔ minnu bɛ faransi u bɛ wari sɔrɔ u bɛ wari ci wari in bɛ kɛ mun ye a fan caman bɛ kɛ ka balo de san an ye espérance caman sɔrɔ olu la donc balo bɛ sɔrɔ u fɛ cogo di u bɛ wuli ka taa dugubaw de la soit u bɛ taa u ka région na soit u bɛ taa cercle la u bɛ taa balo sɔrɔ bon balo min bɛ sɔrɔ u bolo cogo di gɛlɛya dɔɔni b'a la k'a daminɛ wariko fan fɛ ka na bila balo yɛrɛ sɔrɔ cogo la siraw tiɲɛnen don bon bɛɛ b'a dɔn jamana bɛ cogo min na sisan a ma nɔgɔn insécurité bɛ fan bɛɛ fɛ walasa u ka se ka balo sɔrɔ problème dɔɔni b'a la donc an sigira ka baara kɛ an bɛ se ka ko fɔlɔ mun kɛ n'u ye fɔlɔ o ye ka balo ɲuman na s'u ma sɔngɔ duman ani lafiya kɔnɔna la ka sɔrɔ u yɛrɛ ma bɔ u sen b'u bolokɔrɔ k'a fɔ k'u bɛ taa village ninnu na donc nin waati in na an tɛ ka sɛnɛ kɛ n'u ye mais wari minnu bolo ni min f'i ye kuma kɔnɔna la n'u kɛlen don k'a bila u ka banque compte kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya u subjanya cercle la commune dɔ bɛ yen nɔ commune de Diakon village de Bendigu an ye espérance dɔ kɛ n'olu ye u ka ressortissants minnu bɛ Faransi u ka association minnu bɛ yen wari minnu bolo u bɛ wari min fara ɲɔgɔn kan ka wari walasa u ka se u ka village dɛmɛ an y'u nɔ an ka banque partenaire ninnu dɔw ye ɲɛ yira ɲɔgɔn na n'o ye banque BCK ye u ye compte dayɛlɛ donc compte dayɛlɛlen u y'u ka wariw bila a kɔnɔ wari bilalen a kɔnɔ sisan donc banque kɛra garantie ye o wari la maintenant u taara u ka dugu la ka recensement kɛ u yɛrɛ ka dugu la u bɛ se ka malo hakɛ min consommer kalo kɔnɔna la walima san kɔnɔna la u ka butitigiw ye o nombre hakɛ défini k'a d'u ma maintenant u ye commande passer ka na application fɛ banque la maintenant banque ye application in reçoit ka commande ye maintenant banque ye malo 45 tonnes na bɔ yan camion na donc a bila ka t'u fɛ je crois a kɛra juillet 2025 donc encore tout près donc malo taara donc malo selen sisan villageois yɛrɛ de b'a essayer sisan ka malo feere n ye kuma de fɔ n ka an ta kɛ an ta ye dɔrɔn k'u structurer k'u organiser problème bɛɛ bɛ o de kan n y'a f'i ye kuma daminɛ la ko in tɛ k'a fɔ ko wari ko in ye fɛn fila dɔrɔn de ye an y'o de fɔ kunun wa a ma sigi o de kan wa ko in bɛɛ bɛ o de kan organisation ani structuration donc an ye nin structurer nin cogo la avec le banque wari mana malo selen yen nɔ sisan villageois yɛrɛ de bɛ malo in feere donc i bɛ se k'a ɲininka peut-être k'a fɔ ko o bɛ se ka kɛ cogo di k'an to yan hali na villageois bila cogo di u ka malo feere a ko bɛ tacogo b'a la n y'a f'i ye n ko i tɛ se ka nin hakilina dɔw sɔrɔ ka sɔrɔ i yɛrɛ ma ko dɔw bɛ kɛ an yalala kosɛbɛ depuis 2016 fo sisan hakili la san 10 sisan de an bɛ ka bɔ mais san 10 in kɔnɔna la an bɛ ka mun kɛ baara dɔrɔn tɛ mais ko ɲɛɲiniw olu yɛrɛ kɛrɛfɛ an ta tɛ k'a fɔ an b'an sigi télé la an b'a lamɛn an b'a noter mais an yɛrɛ bɛ taa terrain kan an b'a lajɛ min bɛ yen an sera village min na an ye baro kɛ n'u ye kosɛbɛ an ye projet caman daminɛ n'u fɛ yen nɔ mais projet ninnu ye dange sira la mun de nana yen manque de suivi tɛ ka kɛ projet daminɛ kalo 1 kalo 2 a bɛ ban wari donna projet la a jɔra donc o ye problème ye donc o y'a to an ye précaution caman ba ta ka jateminɛ caman kɛ kow la maintenant an ka suivi kɛra jumɛn ni malo sera village la a bɛ se ka fɛɛrɛ cogo di ka nafa sɔrɔ an de ko ko ka village développer développement tɛ dɔrɔn ka malo d'u ma u k'a dun mais n bɛna yɔrɔ min f'i ye sisan i bɛna faamu malo mana s'u fɛ yen an tɛ bɔ yan k'a fɔ k'an bɛ taa malo feere an tɛ bɔ yan k'a fɔ k'an bɛ taa a jateminɛ k'u bɛ ka malo feere cogo min na walasa u ka se ka nafa sɔrɔ a la olu de ko k'u ka wari di banque ma k'u ka village développer wa olu yɛrɛ de b'a développer an ka hakilinaw kɔfɛ o bɛ kɛ cogo di jɛkulu dɔ sigilen don an bolo yen nɔ n'an b'a fɔ o ma ko comité villageois o jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen an y'o sigi cogo damadɔ la an ye jateminɛ kɛ ka mɔgɔ 2 ta dugutigilakaw fɛ yen
donc muso ɲɛmɔgɔw olu fana bɛ mɔgɔ 2 di jeunesse bɛ mɔgɔ 2 di diaspora n'o ye tunkarankew yɛrɛ ye olu fana bɛ ka mɔgɔ 2 di donc an ka mairilakaw walima personne élue olu fana bɛ mɔgɔ 2 di donc o bɛ kɛ mɔgɔ 10 ye donc o mɔgɔ 10 o de sigilen don o kɛra jɛkulu ye olu de bɛ u ka malo feereli ani u bɛ tɔnɔbɔdama min kɛ ka se k'o gestion gérer ka se ka village développer donc o mɔgɔ ninnu fana y'olu sigi sigiyɔrɔ damadɔ dɔw ye trésorier ye dɔw ye président ye dɔw ye contrôleur ye gestionnaire ye maintenant malo mana feere suivi bɛ kɛ mun na parce que olu mɔgɔw yɛrɛ de bɛ k'a gérer maintenant suivi bɛ kɛ mun na parce que u bɛna nafa dɔ bɛ sɔrɔ malo in feereli la ka village kɛ mais n'i y'a dan dɔrɔn k'a fɔ ko n taara projet bila miliyɔn caman ka mɔgɔ 1 mɔgɔ 2 walima n yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ bɛ Bamakɔ ka taa a bɛ baw f'i ye mais ni mɔgɔw y'a ye k'a fɔ ko village y'a ye k'a fɔ ko dugutigilaka mɔgɔ 2 dira olu tɛna kulonkɛ parce que olu b'u tɔgɔ kɛrɛ donc ɲɛri mɔgɔ fana ko an ka mɔgɔ 2 bɛ yen donc an tɔgɔ de bɛ nin ko in na jeunesse fana b'a fɔ an tɔgɔ diaspora b'a fɔ an tɔgɔ etc etc filanan fana min ni 200 walima 100 bɛna sɔrɔ k'an ka dugu développer nin tɛ karisa dɔrɔn ka nafa ye nin ye dugu dɔrɔn ka nafa ye dugu ka nafa kama an obligelen don ka suivi ɲɛnama kɛ pour que an ka dugu ka bɔ ɲɔgɔn bɛɛ b'i cɛsiri baara in na donc a ka ca Ala fɛ nafa bɛ sɔrɔ a la donc malo min tagalen filɛ nin comité b'a gérer cogo di comité malo mana se olu b'a reçoit n'olu y'a reçoit o magasin na u bɛ malo in ta u b'a distribuer bititigiw ni ɲɔgɔn cɛ o b'a sɔrɔ bititigiw de ye commande passer k'a jira k'a fɔ an mago bɛ nin malo hakɛ la bititigi kelen kelen dɔw ko mago bɛ 10 tonnes na dɔw mago bɛ 5 tonnes na commande kɛra à travers ça donc ni commande passera n'a nana o malo kelen de bɛ di o bititigi ninnu ma donc u bɛ feere kɛ olu bɛ feere kɛ cogo di fɔlɔ village bɛ dugu la yanni an ka commande ninnu cɛ an ye recensement kɛ ka jateminɛ kɛ malo tun bɛ feere yen nɔ 5000 4500 population ma maintenant an nana an ye fɛɛrɛ kɛ ka kuma bɛ ɲɔgɔn ye ko ni ani an ka banque partenaire ninnu k'a yir'u la k'a fɔ an bɛ malo d'aw ma 18000 n'o ye 7600 comité villageois ma comité villageois de ko don maintenant comité villageois malo in reçoit olu b'a di bitigitigiw ma olu bɛ 200 fara kan n'o ye 19000 7800 maintenant bititigi b'a feere population ma 4000 donc bɛɛ ye 200 tɔnɔ sɔrɔ maintenant comité ye 200 tɔnɔ sɔrɔ o 200 tɔnɔ o bɛ taa dugu kɛsi de la maintenant ni développement min fɛ u bɛ na nin yɔrɔ de la o wari bɛ fara ɲɔgɔn kan o de bɛna kɛ ka dugu la développer ka dɔgɔtɔrɔso jɔ ka ekɔliso jɔ ka forage jɔ ka sɔrɔ o ma welewelekan bila bilen k'a fɔ gouvernement an bɛ ka o de kɔnɔ aw kana nin kɛ welewelekan ma bila bilen k'a fɔ programme tunkaranke f'aw de kana wari d'an ma an ka nin kɛ bon olu kɛlen k'u ka dugu jɔ u yɛrɛ kunna wari la ka sɔrɔ u ma dɛmɛ ɲini mɔgɔ fɛ donc ne hakili la n'o kɛra ni dugu bɔra nɔgɔ la jamana b'a yɛrɛ sɔrɔ donc ni jamana yɛrɛ sɔrɔ donc lafiya bɛ na dun ka fa bɛ sabati mais tant k'an bɔ dugu ninnu yɛrɛ sɔrɔ an bɛ lafiya min ɲini an b'a sɔrɔ mais bi tɛ ne ka jate la n ka denmisɛnnin jate la a bɛ kɛ ko kuntalajan ye donc bititigi fana bɛ 200 min sɔrɔ o bɛ kɛ sababu ye a fana bɛ dɔnniya don a yɛrɛ kun etc etc donc ni ne ye an ka baara ye an kɛlen don ka baara minnu boloda ni jasugara ninnu ye pour l'instant sɛnɛ min y'a fɔ n ye kuma daminɛna ye sɛnɛ bɛ n'a kɔnɔ sabula an ye zone économique dɔ labɛn o zone économique a baara ma ban mais don n'a nataw la n'Ala sɔnna n'an sera plateau la an nana o fana développer o baara bɛ boli mun kan n bɛ dɔɔni fiyɛ a la tunkaranke minnu bɛ kɔfɛ u bɛ yen nɔ a ka d'u ye ka projets kɛ u ka bɔduguw la a caman bɛ yan n'u bɛ baro kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ne yɛrɛ ni caman bɛ baro kɛ u b'a jira n na retraite kɔfɛ ne bɛna mun kɛ n ka jamana la n bɛ n ka wari sɔrɔ n bɛna mais retraite kɔfɛ n bɛna mun kɛ n'o tɛ dɔrɔn ka n ka wari minɛ k'a dun a ka di n ye ka fɛn dɔ lakɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya n bɔdugu la n ka lamaga fɛn dɔ la donc hakilinaw an ye zone économique dɔ labɛn o bɛna na kɛ u yɛrɛ bɔdugu ninnu na u bɛ espaces d'an ma an b'u aménager u bɛ sɛnɛw kɛ ka bɔ jardin baaraw la u bɛ sɛnɛ kɛ san kalo 12 tilema ko ni samiyako t'a la sɛ maraw bɛna k'a la an b'a permettre bɛɛ ka se ka kɛ chef d'entreprise dɔ ye i yɛrɛ bɔdugu la ka sɔrɔ i bɛ tunga la i bɛ suivi ɲɛnama kɛ n'Ala sɔnna don n'a nataw la o fana bɛna fara baaraw kan. I ka kumaw la sisan tɔ nin b'a jira k'a fɔ minnu tunkaranke minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ fɛ ka investir u ka bɔduguw la n'u aw bɛ fɛ k'u dɛmɛ a sababu caman ye jɛkulu bɛ minnu bolo mais ni jɛkulu tɛ minnu bolo i n'a fɔ minnu bɛ dugu wɛrɛw faralen don ɲɔgɔn kan dugu wɛrɛ la mais olu ma hakili sɔrɔ ka jɛkulu sigi aw ni olu ta procédure bɛ kɛ cogo di walima olu sen tɛ ni dɛmɛ ninnu hukumu kɔnɔ. Baasi tɛ ɲininkali diyara n
ye basi tɛ i n'a fɔ n y'a f'i ye kuma kɔnɔ cogo min na n ko problème min ye fɛn min ye o ye manque de suivi de diɲɛ baara o baara bɛ yen n'i y'a kɛ ni jateminɛ tɛ baara in kɔfɛ a tɛ kɛ n t'a fɔ baara lankolon mais a tɛ kɛ baara ye baara min bɛ taa ɲɛ mɔgɔ kelen ko man di ni mɔgɔ kelen ko kun ka di ni association ko mun f'i ye bi a kun tɛ s'olu ma association nana mun na parce que mɔgɔ kelen ko de man di association jama wɛrɛ ko dɔ bɛ yen i b'a to i tɛ se k'a to i yɛrɛ kama mais i b'a to mɔgɔ jama kama donc an ka baara in kɔnɔna la an bɛ se ka baara kɛ ni association dɔrɔn de ye association bɛ jɛkulu bɛ village minnu bolo jɛkulu bɛ dugu minnu bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ se ka baara kɛ n'olu de donc olu de bɛ se ka an ka baara in kɛ mais n'a kɛra k'a fɔ ko parti kelen k'i kelen ka na an ka baara in kɛ o baaraw bɛ yen mais o tɛ don an ka nin baara in kɔnɔna la donc o y'i ka ɲininkali jaabi ye uniquement les associations et puis association ninnu fana condition dɔw de fana bɛ yen u b'a remplir a tɛ seulement k'a fɔ ko association b'i bolo i bɛ na dɔrɔn i n'an bɛ baara kɛ condition dɔw de bɛ yen nɔ an kɛlen don k'olu bila olu condition ni sera an ka banque partenaire ninnu na BESI Coris Bank BMS donc assurance min bɛ segin a kan o ye Sonavi ye donc o bɛ condition ninnu d'i ma donc n'i y'o remplir a ka ca ala fɛ an bɛ fɛn. A faamuna yalima an bɛ a ye fana minnu bɛ yen nɔ tunkaranke olu bɛ fɛ k'a dɛmɛ don u delila ka an n'u selen kɛlen ka kuma daminɛ u delila k'a fɔ aw ɲɛna ko u ye gɛlɛya sɔrɔ wariko hukumu kɔnɔna na surtout ni u bɛna investir parce que i y'a yira k'a fɔ jɛkulu caman bɛ yen nɔ olu fɛn a hukumu kɔnɔna na u delila ka u fɔ aw ɲɛna o ni fɛnɛ aw sera k'u la rassurer cogo di u ka se ka tugu aw kɔ o hukumu kɔnɔ parce que ni mɔgɔ janfara ko ya siɲɛ kelen i kɛ man di ka da la ka a kɛ siɲɛ filanan na. Tiɲɛ ɲininkali diyara n ye n hakili la ni nin question jaabi n ka kuma dɔ kɔnɔ juste n bɛna a walawala dɔɔni k'a faamu baara o baara bɛ yen nɔ gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la kuma tɛ nin n'a ɲɔgɔnna baara ni i da tora wariko la bi gɛlɛya tɛ tɛmɛ gɛlɛya min kan o ye wariko baara ye bi an kɛlen ka se an ka togodala ninnu na k'a ɲini u fɛ an n'u ka baara kɛ an ye gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ a la mais gɛlɛya tɛ k'a fɔ ko olu ka gɛlɛya o ye hadamadenya yɛrɛ taabolo ye diɲɛ ko ko yanni i k'a faamu et puis ni bamananw b'a fɔ ko fato tulo bɛ tigɛ siɲɛ kelen de donc maa tulo tigɛlen o sɔminen don donc o kɛra an ka baara gɛlɛya kunbaw ye an bɛ s'u fɛ yen don min na k'a fɔ k'an ka baara kɛ a caman u y'u den k'a ko kɛrɛfɛ ninnu nana u ye nin kɛ n'an ka wari di ninnu fana ma sini n'u taara dɔrɔn u bɛ nin kɛ o y'a sɔrɔ u y'a faamu olu tun bolo an nana ka na wari de minɛ u la o tun kɛra an ka gɛlɛya ye mais yanni u k'a faamu k'a fɔ ko in kun tɛ k'a fɔ an bɛ ka na wari de minɛ u la k'u ka village développer mais an bɛ ka nin organiser k'u structurer ka sira de yir'u la yanni k'o faamu an ye o gɛlɛya ninnu sɔrɔ u nana ka na an kɛ nin kɛ dɔw nana nin don dɔw nana nin don bon an ma se an ka fɛn tɔgɔ fɔ mais fɛn caman fɔra an ye o yɔrɔ ninnu na réalité caman yɛrɛ la na donc o tun kɛra an ka gɛlɛya mais o tɛmɛnen kɔfɛ an sera k'u convaincre u y'a sirasi sɔrɔ an fɛ o waati jumɛn na an kɛlen k'a fɔ ye k'a fɔ ko a bɛna kɛ ni banque ye wari tɛna d'an ma an ka mara wari bɛ di banque de ma wari bɛ bila banque de kɔnɔ ni an ka n'an ko k'an ma d'an na k'an bɛna a ka wari dun a ka wari bilalen banque yɛrɛ kɔnɔ kɔni a ka compte fɛn b'a bolo donc ne hakili la assurance tɛ tɛmɛ o kɔnɔ donc o de sera ka kɛ sababu ye k'u convaincre baara in kɔnɔna la u k'an accompagner nin yɔrɔ in na an bɛ an baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo u ka faamuyali ko ɲuman na Kayi mara bɛɛ lajɛlen na donc ka bɔ o la an ma gɛlɛya foyi fɔlɔ sɔrɔ baara in kɔnɔna la alhamdulilayi bi an n'u bɛ se ka baara kɛ surtout min y'a nɔgɔya an bolo kosɛbɛ an bɛ maire fo nin kɛnɛ kan an bɛ baara kɛ yɔrɔ minnu na Jɛma Ɲerimani Bafula bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen Wousoudjanya Kolokani ani Ɲɔrɔ an bɛ kuma latigɛ tɛ mais an y'a jateminɛ k'a fɔ i ka kuma o kuma i bɛ Kayi mara ninnu yɔrɔ ninnu fɔ yɔrɔ tɔ ninnu an ma deli ka a laɲini ka taa se o yɔrɔw fana ma walima yen tunkarankew ka wele de ma se aw ma dɛmɛ hukumu kɔnɔna na. Nin question bɛ posé an na kuma caman fan caman fɛ a diyara n ye kosɛbɛ i kelen ka question posé f'a ka faamuya k'a fɔ ko n'a fɔra ko diaspora malien a bɛ Mali diaspora bɛɛ de concerné pas seulement Kayi région mais ko o ko bɛ yen a tɛ kɛ kunfɛ ten kɛcogo de bɛ k'o la ni jamana yɛrɛ sigicogo lajɛ k'an ka diaspora lajɛ i b'a ye taamadenw fanba o bɛ taa boli Kayi de kan o kɔrɔ tɛ k'a fɔ taamadenw tɛ Segu taamadenw tɛ Sikaso mais Mali taamaden fanba bɛ taa boli
kayi de kan donc baara min fana don n'i bɛna daminɛ i b'a daminɛ i bɛ expérience de kɛ fɔlɔ ka fɛn dɔ de kɛ k'a yira kayi maintenant n'an ko k'an bɛ taa kɛ région wɛrɛ la min tɛ kayi taamadenw man ca yɔrɔ min na a baara tun bɛ gɛlɛya dɔɔni a ka faamuya donc n'an y'a daminɛ kayi taamadenw ka ca yɔrɔ min na association ka ca yɔrɔ min na donc ni o phase pilote kɛra k'olu yira k'olu bɔ kɛnɛ kan a ka ca ala fɛ région tɔ minnu bɛ yen walima taamaden tɔ minnu bɛ Mali fan wɛrɛw fɛ don n'a nataw la n'an ser'o ma a bɛ kɛ fɛn nɔgɔman ye bolo a tɛ kɛ baara min bɛ n'an sɛgɛn kosɛbɛ sinon an ka baara bɛnnen don Mali bɛɛ de ma d'ailleurs n tɛ se k'a fɔ hali Mali dɔrɔn baara tɛ kɛ dɔrɔn ka dan Mali ma ni baara nafa donna Mali ma hali bi an ma baara kɛ an ka objectif ye min ye an ka vision min don n'a nata la an ka bɔ ka kɛ international ye an dafɛ jamana minnu bɛɛ lajɛlen na Maliyɛn bɛ fan o fan an ka se ka nafa lase bɛɛ lajɛlen ma nin baara in kɔnɔna la. Faamuna yanni an ka nɛgɛjuru sira labila journée yɛrɛ hukumu kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ thème kɛrɛnkɛrɛnnen 2 de don ni o ye thème national ni international thème international a b'a jira k'a fɔ ma grande histoire culture et développement ni o ye n yɛrɛ ka histoire a développement ni o y'a tagaɲɛ ye fo ka taa se jamana yɛrɛ culture hukumu kɔnɔna ma i bɛ se ka jumɛn fɔ o yɔrɔ la walawalali jumɛn b'i bolo k'a fɔ dakun kɛrɛnkɛrɛnnen min taara internationalement. D'accord nin yɔrɔ diyara n ye kosɛbɛ hakili la nin yɔrɔ bɛ kɛ baro ye kosɛbɛ an ka journée kan nin yɔrɔ la n bɛ an ka ministre fo hali bi sabula an bɛ ka le 18 o ye taamadenw ka journée ye donc an ka foli b'a ye le 13 passé an n'a tun bɛ ɲɔgɔn kan CICB la tile du tunga olu ka événement dɔ tun bɛ n'a bɛ fɔ la nuit de diaspora a tun bɛ kɛnɛ kan an y'a ɲɛnama ɲɔgɔn fɛ an ka foli b'a ye kosɛbɛ nin yɔrɔ in na an bɛ taamaden bɛɛ lajɛlen fo n'a ka yamaruya ye an b'an da don nin baro in na dɔɔni nin question filɛ ka poser ne bɛ se k'a fɔ ne yɛrɛ bɛ se ka dɔ fɔ nin kan ne bɛ se ka kuma nin kan dɔɔni question min ne yɛrɛ concerné tunga kɔnɔna ka dun a ka bon n bɛ question ta k'a kɛ n yɛrɛ ye fɔlɔ a ma mɛ n ye émission dɔ kɛ M7 la question bolila nin kan donc tungaranke a nafa ani culture min bɛ tungaranke la tunga ye fɛn fila ye maa b'a fɔ k'a fɔ i y'a dɔn i ka nafa sɔrɔ tunga la sɔrɔ la walima i ka nafa sɔrɔ tunga la hakili la c'est vrai mais ne bɛ fɛ k'a fɔ nin yɔrɔ la an kana tunga kɛ an ka nafa sɔrɔ wari la mais an ka tunga kɛ an ka nafa sɔrɔ hakili de la ka jamana développer n bɛna f'i ye ni tunga nafa danna wari dɔrɔn ma c'est bien tungaranke o bi o wari min ci Mali la bɛɛ b'a dɔn a bɛ taa dollar miliyari 1 miliyari 2 la voie informel ni formel fɛ mais nin yɔrɔ la ne b'a fɔ n tunga nafa kan ka kɛ hakili de ni wari sɔrɔ n'i nana jamana la n'i ko k'i bɛ baara kɛ n'i ma se ka baara kɛ dun jamana tɛ développer mais n'i ye wari sɔrɔ ni hakilina de sɔrɔ n'i ma wari sɔrɔ n'i nana i b'i ka jamana développer ni hakilina de an filɛ o de sira kan sisan ne y'o de f'i ye kuma daminɛ la n ko jamana tɛ développer ni wari ye mais jamana bɛ développer ni hakilina de donc o kama nin journée ne b'a ɲini tungaranke bɛɛ lajɛlen fɛ ne ye welewele min bila bɛɛ lajɛlen ma journée in kɔnɔna la tungaranke il est temps an ka baara kɛ ni hakili il est temps que an ka hakilinaw ɲini an kana an ka tungarankeya dan dɔrɔn an ka wari ɲini ka na an ka so jɔ mais jamana ka nafa wɛrɛ sɔrɔ an na an ka bɔli ka taa kɔfɛ an ka recherche kɛ jamana wɛrɛw la surtout jamana développelenw na an ka hakilina dɔw ɲini ka hakilina dɔw sɔrɔ an kana an ka jamana dɛmɛ n'o hakilinaw ka an ka jamana bɔ nɔgɔ la min tɛ dɔrɔn n kelen wari sɔrɔ n yɛrɛ ka na an ka so jɔ ka n bakɔrɔn ni fakɔrɔn bila a kɔnɔ o nafa danna i kelen de ma donc ne ka laɲini o tɛ o dɔrɔn ye ne ka laɲini ye min ye an ka hakilinaw de ɲini ala ye chance di Maliyɛn ma Maliyɛn ka tagama ka taa diɲɛ jamanabaw kan recherche ka kɛ nafa wɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ n'aw tɛ se ka gɛrɛ jamana yɛrɛ la directement secteur privé bɛ yen an n'a ɲɔgɔnnaw secteur wɛrɛw bɛ yen nɔ donc ka na ni hakilinaw ye ka se ka jamana développer o ye i ka question jaabi dɔ ye filanan fana ye min ye journée in kan ka ɲɛnamaya ni hakilina dɔw fana ye tungaranke minnu bɛ kɔfɛ nin yɔrɔ la n bɛ kuma dɔw fɔ peut-être a bɛ hakɛ to sɛgɛn dɔɔni degun dɔɔni b'u kan ne yɛrɛ aventure n ye dɔ participer a la degun ye jumɛn ye tuma dɔ la a ka di tungaranke ninnu ye u ka hakilinaw sɔrɔ hakilinaw b'u la u ka se ka o hakilinaw yira mais u bɛ ɲininkali kɛ n'a an ye welewele bila yɔrɔ o yɔrɔ an tungarankew ka kuma tɛmɛ donc sira ka se ka d'u ma ka
bolo sira dɔw kɛra u ye u yɛrɛ fana ka canal de communication o bɛ se ka kuma fɔ a bɛ se jamana ma cogo min na k'a fɔ hakilina t'u la hakilina b'u la ka se ka jamana in yɛrɛ développer mais hakilina ninnu tɛ lamɛn o gɛlɛya b'u kan kosɛbɛ tunga kɔnɔna la bon filanan fana ye min ye ni an ka maa minnu bɛ tunga la n'u bɛ fɛ ka baaraw kɛ ni mɔgɔw ye i n'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna mɔgɔw k'a essayer k'a dɔn k'a fɔ ko tungaranke ninnu u mago b'a la mɔgɔw ka gɛrɛ u la mais hakilina minnu b'u la souvent u bɛ sera ka exploiter k'a di mɔgɔw ma parce que munna n bɛna f'i ye ne tun bɛ Kongo san dɔ la n ye baro kɛ ni an ka tungaranke kɔrɔ dɔ cɛkɔrɔba a bɛ taa san 40 walima san 50 dɔ la a ye projet dɔ fɔ n ye ka hakilina dɔ di yan ni tun y'a bila sen kan o san 50 ni bi kɔ maliyɛn fɛn fɛn tun bɛ Kongo bi an bɛ se k'a fɔ a bɛɛ ye nafa sɔrɔ mais a ko man déconseillera nin ma an ka maa ɲɛmɔgɔ dɔw ma n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ dɔw ma yen nɔ ni hakilina foyi u ma lamɛn donc u ka se ka lamɛn hakilina minnu b'u la u ka nin hakilinaw ye ka jamana développer ne hakili la o bɛ sɔn ka ɲɛ kosɛbɛ journée in kɔnɔna la donc o de b'i ka ɲininkali jaabi hakili la. yɔrɔ faamuna wagati yɛrɛ n'a taabolo kama an bɛ nɛgɛjuru ko ɲɔngiri yan nɔ bari heure sera ka ban an bɛ o hakɛto ɲini kɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen fɛ ni aw ma se ka weleli kɛ bi a togoya la ɲini hakili la aw la satisfaira ɲininkali jaabi hukumu kɔnɔna na tungarankew la n'ala sɔnna ma an bɛna laɲini tuguni an ka kɛ walasa nɛgɛjuru sira bɛ se ka bila aw bɛ se ka aw ka weleliw kɛ o hukumu kɔnɔna na an bɛ hakɛto ɲini kɛ kanubagaw fɛ halisa o la an bɛ ɲininkali laban kɛ yani kuma kuncɛ kuma ka na ni o de ye mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni u ye nin kɛ aw ye nin hakilina ta yalima an ka jamana ɲɛmaaw u delila ka aw fɛnɛ aw ka bilasirali hukumu kɔnɔna na ka aw dɛmɛ aw ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka an ka tungarankew u bɛ se ka investir u ka dugu la cogo di u bɛ aw ye hakilina min don u la o hakilina bɛ se ka yiriwa ka taa ɲɛfɛ cogo min na yalima an n'u delila ka collaborer o hukumu kɔnɔna na. kosɛbɛ nin ɲininkali diyara n ye ni kuma in daminɛ ni an ka minisiri taamadenw ka minisiri foli ye o ye jamana gouvernement dɔ ye an ye baara kɛ ni jamana gouvernement ye an ka minisiri an ye convention dɔ signé n'a ye je pense que a kɛra le 9 septembre 2024 n'o kɛra salon ye o convention signé na ni mun ye an bɛ ka baara minnu kɛ togodala ninnu na ka se ka kɛ ni jamana ye donc ani jamana ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc a y'a accompagné o la kosɛbɛ an ka événement caman bɛ yen nɔ an ka wele mana bila la fɛn fɛn la a b'a assister wa don n'a nataw la baara caman bɛ yen an n'a bɛna mun kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o bɛ ka bi ni ɲininkali jaabi jamana y'a accompagné baara in na kosɛbɛ an ka minisiri. I bɛ se ka ladilikan jumɛn di kɛrɛnkɛrɛnnenya la journée hukumu kɔnɔna na kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo k'a fɔ. d'accord n ka foli bɛ i ye fɔlɔ n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye an bɛ tungaranke bɛɛ lajɛlen fo ka Sherifila TV fo ladilikan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin ni journée ma o ye hali bi tungarankew an k'u don ba la an kana tungarankew kɛ bolo kɔfɛ fɛnw ye sabula jamana in jɔ sen dɔ fana ye tungarankew ye bi mɔgɔ tɛ mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ biro kɔnɔ k'a fɔ ko u sigilen don ka faama baaraw kɛ mais an ka dɔn k'a fɔ ko jamana in jɔ sen n'i y'a ta 4 bi n bɛ se k'a fɔ sen 2 ni tila o bɛ se ka kɛ tungarankew ye donc o tuma na ne ka welewelekan ye min ye bɛɛ k'i ɲɛsin tungarankew dɛmɛli ma tungaranke bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka n'o kɛ bolokɔfɛ fɛnw ye an ka dɔn k'a fɔ o fana ye maa ye maa minnu décidera k'a fɔ ko n bɛ bɔ ka taa jamana jɔ donc ni maa min décidera k'a fɔ ko n bɛ bɔ ka na an ka jamana jɔ an ka n'o kɛ bolofɛn an ka u ladon ka ɲɛ an k'u hakilinaw lamɛn an k'u jɔyɔrɔma tinti bon n bɛ welewelekan min lase tungarankew fana ma minnu tulo bɛ n na an k'an cɛsiri jamana in jɔli la jamana in tɛ foyi ye n'an tɛ bɛɛ bɛ se k'i se kɛ jamana in na bɛɛ k'i se kɛ jamana in jɔli la o de ye n ka foli ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma an bɛ bɛɛ fo tungaranke bɛɛ lajɛlen ka Sherifila TV mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo an b'i yɛrɛ fana fo i ka kuma kɔnɔna la an ye foli minɛ an b'i yɛrɛ fo walawalali ni hukumu kɔnɔna na hakili la kanubagaw ye faamuyali caman sɔrɔ tungarankew kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni aw bɛ fɛ ka investir aw bɔdugu la a bɛ se ka kɛ cogo min na baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na fo ka taa se dɛmɛw waleyaw kɛcogoyaw ma an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn minnu ye an lajɛ
minnu fana bɛ yen nɔ ni jɛmukan in fɔra ko aw bɛ se k'a layɛ bi su in na 1h30 2h30 Serifula Jabaramuso kan an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ an ka technicien olu jɔyɔrɔba bɛ jɛmukan in na ni o ye Mohamed Keyita Abu Jabate ale ni régie la Saka Kulubali bɛɛ lajɛlen foli ni yɔrɔ la an bɛ kan bɛ dɔw ye ni Ala ye alamisa jira an na ni heure kelen in na Serifula Jabaramuso kan aw k'an bɛn